Anga kene kan awa ani sojalen be kan ga ambalmamso Jelika Yewo ale de bisimila farafina gun kan sabila aye baɲumankɛ tɔn dɔ bila sen kan min tɔgɔ ye ko plateforme internationale des femmes entreprenantes et dynamiques. Muso kelen bolo caman de do a bɛ musow dɛmɛ u ka baaraw la ka bɔ togodaw la kana se fo dugubaw kɔnɔ. Awa Jelika i bisimila. D'accord, mais bɛɛ fo la ne tɔgɔ ye Jelika Yewo. Alors ne bɛ min kɛ baara le mɔgɔ ka kan muso ka kan ka baara kɛ bi an bɛ min kɛ la bi an y'a musow bɛ forow kɔnɔ an y'a musow sɛgɛnni bɛɛ u bɛ baara kɛ u bɛ a cɛ dɛmɛ baara la ne kolo ye ne bara miiri ala sababu la n ka baara kɛ Côte d'Ivoire la. Okay. Côte d'Ivoire en Afrique, voilà. D'accord. Il y a cakɛda dɔ bila sen kan. Cakɛda ni min bɛ tɔgɔ ko bamanankan na an b'a fɔ ko baɲumankɛ tɔn. C'est-à-dire que ka ɲuman kɛ mɔgɔw ye, ka mɔgɔw ladon, k'u bolo don baara la, yaasa u bɛ se k'u dahirimɛ sɔrɔ, ka dumuni sɔrɔ ka kɛ. I y'a sigi sen kan Côte d'Ivoire jamana kan. Mais an bɛ don min na i ko bi, a carila ka kɛ ka farafina gun fa. A bɛ Congo Brazzaville, a bɛ Congo République démocratique, a bɛ Mali la, a bɛ Lagine. I ka tɔndenw bɛ o yɔrɔ bɛɛ la. U bɛ baara kɛ fan bɛɛ fɛ. Awa kɛrɛnkɛrɛnnenya la e ka baara i b'a kɛ ni musow dɔrɔn de ye wa talima i ni cɛw i bɛ cɛlamɔgɔw fana sen b'a la. Alors baara ni kɛla bi baara ni ka baara kɛ n b'a fɔ don bɛ ko ça donne du résultat a bɛ résultat di mɔgɔ ma. Alors n ka min kɛ bi ça fait 20 ans n ka baara 20 ans ya baara le kɛ. Nana ye tuma dɔ sera n nana ye plutôt baara min ma kɛ la n ka kɛ bi a ka musow contaminer k'o bila yɔrɔ jan na mais cɛw fana o b'a ye olu fana bɛ na n fan fɛ ko n y'o dɛmɛ n de b'o kɛ bi résultat ba le bɛ an ya dugu la Côte d'Ivoire dɔrɔn tɛ parce que bi n ya représentation bɛ dugu bɛɛ la au plus de 20 pays donc baara tɛ mɔgɔ to. N b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna baara tɛ mɔgɔ to an ye wuli ka lɔ an musow n'i tɛ baara kɛ a ka gɛlɛn i m'a ye n ka min kɛ bi a barala mɔgɔ bɛɛ la parce que an y'an entrepreneur ninnu mɔgɔ caman ka taga l'école la dɔw tagala l'école la o sera k'o yɛrɛ bɔsi parce que o ka l'école kɛ mais bi n'i tagala forow la musow bɛ baara kɛ est ce que olu fana o tɛ entrepreneur ye wa. Entrepreneur ye fana muso tɔ ne ko ye baara la cogo min na ne ko bon ne k'o bila coopérative la o bɛ se ka bɔsi o ya baara la o bɛ se ka kɛ muso ye o bɛ se ka kɛ yɔrɔ o bɛ se ka taa yɔrɔ babaw la des fois ni ko dɔ babaw bɛ yen u b'a fɔ ko non ne bɛ forolamɔgɔ ye mun kosɔn n bɛ se ka taa ɲagamu ni tɔw ye mais an bɛɛ ye kelen an y'an duguw kɔnɔ an y'an forow kɔnɔ i y'a lɔn ko l'Afrique est riche fɛn babaw bɛ an y'an dugu kɔnɔ an ye filɛ par exemple beurre de karité. Nana ni beurre de karité ye ya Washington beurre de karité bi c'est certifié a ka an y'a muso caman dɛmɛ o la a k'an muso caman dɛmɛ Mali la beurre de karité bɛ yen donc o la ne ka musow ye agriculture an y'an dugukolo ni wari bɛ yen an y'an dugukolo ye fɛnba le ye an kan k'an ɲɛma lɔ même n'i taara l'école la bi ni baara banna i bɛ se ka tɛmɛ ka taga dugukolo la. I ye kan bɛn belebeleba sigi sen kan i n'a fɔ foire. C'est-à-dire que muso dalajɛ kɛnɛba de don n'i bɛ taa n'a ye dugu ni dugu la i y'a kun fɔlɔ kɛ Côte d'Ivoire Abidjan a tɛmɛna ka ɲɛ i ye musow wele ka bɔ farafina fan bɛɛ ka na après i taara n'a ye jamana wɛrɛw la i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o kɛnɛba in kumakan wa kɛnɛ nin kɔnɔ aw bɛ mun baara sugu de kɛ a kɛkun ye mun de ye. N b'a fɔ la an bɛ min kɛ la bi forum baara le ka se o yɔrɔ la yen. Bi c'est vrai que me dugu babaw la gouvernement yɛrɛ dugu kɔnɔ ni tagala o bɛ baara kɛ n'an ye bi mun kosɔn parce que baara kɛla ka ɲa an tɛ taa sigi ka forum le kɛ ten non an bɛ taa sigi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n bɛ musow bila ɲɔgɔn la n y'a julaka nin ma bɛɛ ka ɲa a kana ye comme c'est à dire an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mais c'est pas pour les bavardages an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma gansan tɛ. Bi forum bɛ kɛla bi m'a fɔ ko m'a wulila ko forum de solution an tɛ sigi ka kuma dilanni de kɛ
en tant que loko ni forum beke ni le minana parce que ni be entrepreneur mais ni nana forum entrepreneur et dynamique la bi mais c'est qu'on ni nana féminine masro abe sur la forum trop là ni belle ka ke bien tra fo 13e édition bena ke prochainement en Guinée-Conakry. Organisation internationale des femmes dynamiques et entreprenantes africaines au Nyemoro Badidou atunana bo en fait yanno Washington DC anyali de kum bismillah awa awni ci akwa kuluma jola akambe wati wure